Anija Beniga Kungale, Anija Yada Anija, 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 Anija Beniga Kungale. Em tam. Huh? Eh, mudi yano carte président. Yan carte. Sigide na be ne yano carte président. Ka dunu ka jamana kono. Ni te muga mindo. O bi se ke chodi. Tiens lo manga. Hein? O manga ke président ni. E bolo do ro mi fessa. E bolo do Angleterre fol wa we unité fol de. E bolo do fessa. Wasa, ni ka jamana ngono. Dumisanu, ubala ku fo bunyi. Ubala ku bo bunyi. Ni ka jamana kono. Muso, ubala ku cho bunyi. Jaku ya de bu cho bunyi. Po ni ka jamana kono. Mati do ni ka jamana kono ti. Ni te muga mi ndo. Ah, président. Président, nyere la. Ha. Yemi fo yi président. Ma fanga ni dutala ni bulu flaven ko. Ah, ibala flaven ko. Ah, ni dutala. Aha. Ah, la dam ne fulla flo. Oh, sa. Président bashiti la kon. Ay, alhamdulillah, bashi fotena. Bashi fotena. Bashi fotena. Jaranye re. Ah, wasi sa nem se gadu. Ay, boy se gadu ti. Ni ka jamana kono se gadu ti parce que yanno ne yanno président di. Kele. Bo foli kala ka do ni ka jamana kono. Imo foli kene kuna. Ah, ay o man. O man. Nyere la. O man. Mama ngadu président jamana kono. Surtout ni foli kala ki ba don fa re. Ngai kana sa ami dala. Ndana. Eh, isi no. Eh, ngansige. Ah, ayo, avec ayo, ngansige. Ayo, problème dala. Ah, président. Naka jamana ngono. Majiti to naka jamana ngono te. Fifie mi avion mu nga panga go save. Katata no. Nga jo fie mu na. Ne bala ka glali damene. Imai avion bi pa no. Abita de ave fie la. O bola ko. Hadama do mi tama mi no ve. No bi tama te manvu. Manvin hadama de takelene. Manvin be hadama de be. Olu mu no vola bi tama. Bala ko lu ga siro dla. Asira glali dabana. Go ni matro naka jamana kono. Ka to prene naka jamana kono. Ite prene ti do. Ah. C'est bon sécurité. Avec fond de jamana kono c'est bon sécurité. Jamana kono ndo. C'est bon sécurité. Awo. Avec fond de jamana kono ti. Dai kepu. Bigoni. Ah non me foli dire. Ah, vous sont jade. Moi ne pumni ara fleka bonga jamana kono. Non ni deli. Ah, foli ke. Oh à la main. Ah, président. Odari. Eche. Nigi jamana mpe. Mashi mateli kan foli seke. Bane président foli de. Ni ni fura ne ko nguna. Ni ko nga jamana kono. Wallahi ni nga jamana kono. Ne apara bana. Ne nga jamana de sécurité le. Foli kala be mbolo. Oh ma va chodi. Bo sécurité fana be mbolo. Ah non, ko lu fla farale. Non, lu bani. Bana. Ndi dore fi. Ah don fo. Folgala. Mais est-ce que vous savez ce que vous êtes en train de faire? Ah bon, comment ça? Mais c'est fou. C'est-à-dire, vous pensez que il est normal de faire baro kede. C'est-à-dire que le baro là, avec un baro, mais que baro n'y a pas de cap, n'a pas fille. C'est-à-dire c'est une grande personnalité. Vous vous trompez? C'est le fou du quartier qui se prend pour le président. Et tiens, un beau guitariste comme toi, hein? Bien stylé avec le ce beau guitare. Il me dit, hein? Ça va? Ça va. Et toi? Là, philo. C'est le philosophe Aga. Et puis, vous perdez votre temps. Ni même quand Mougon Fassada, il faut approcher, c'est-à-dire les gens normaux, des gens qui sont normaux comme moi. C'est-à-dire, nous, moi que tu vois, je gère beaucoup d'affaires.
Lui-même, il me considère comme son ministre parce que ça ne va pas chez lui. Mais c'est au-delà de ça, parce que moi, je fais des affaires. Mais le monsieur, il n'est pas normal. Donc, c'est-à-dire, l'honneur, c'est plus qu'il... C'est trop d'honneur. C'est-à-dire, ce serait même... Est-ce que ce n'est pas de l'insulte envers nous? Non. Hein? Ou bien vous allez vous racheter. Hein? Vous allez vous racheter. Donc, il va falloir que des phénomènes. Il faudrait voir ça. En tout cas, ce serait un grand honneur pour moi. C'est le philosophe Aka. Philosophe Aka. Aka, yo. C'est là. Il est effectivement. Il est là. Ne approché tu comme erreur approché tu mais ne approché ni ka manière de fato kala ni na ke fato ka ni ka gado ni na ke fato jamundo dala iska keli fato yere ka ni jamundo ci na la borala yali ni ka mado ni su la ko ni fato ni kala isa ni pere fora mais. Aqui visível. Mala, o que fez para a boca se a mesma banga guitarra foi ele, já ele não tinha guitarra foi e na mangandi. Senhora, que na sua ini que atlikan ini atlikan au ni kan fara mo ka fara atletiku ka kan mun bere mun no la chama ntai fai do tai fino bol au ni kan ate afa mo aka mun negen chuma no warte nega gitar soro gente aka me shinre na la sona di tafi yeni min kala ma be ma ya fa de la fa na ka fa de ni ya fale da be manga zamane wono masani ma ni ya falima mama sani ma ni ya falima ni na fana ala deli ni na fana mo fana ka ya fane ma bana atete meni ote asani bise kata konna la awa bise ka do komi ne raga karamo wa ka duwe abana mi dale do awa ega do president rebe dale president jamana kono de woni na bina ka abana Ci no arba ta bayre daga kuwa gelenwa ime ne te jomi sega ku nyuma ikalai ha ba dugo ya be fembe kala me o bela atenga kali sobla ibolo ni be se bara nyuma kala kalisa wallahi ha alega président ça fait liga artiste quoi jembeta ko jembeta de jete to ba imiri jena biga ja Sini ka suru. Sini ngene ika suru fana. O kota ika suru. Kana mae kwane fili farale do. Oteo. Je na folo. No, je ndo betao. Ibi de mo le ko sini ba sera. Ibi de sera bo mo li ko no. Ibi de mo le ko ne bo dugu jugoro. Ibi de dugu jugoro. Oh fana o tale o tabole sibiri nyakale. No, le président fle. Ne ti se mama ya fa be ma. Ina fuku mi kubura yuko tabina ni tabe fle ko kala nene dilila so job se o kai ha abado ko tayri gete so tabe fle kala yo Assalamu alaikum wa alaikum salam abe tuko di ne ba wallahi basi ko ite no se wallahi ça va alhamdulillah ni karamo ga yoro ya ay ni dilila solution aso karamo ko so ya pe oui ya pe ah oh ya ide ne bala oh ay polo no gitar fala fere ah wa ko papis no fe ote wolo ala
ni ne ka ɲɔgɔn la tigɛ bigo ne bɛ to piège et réseau sanfɛ wallahi yɔrɔ ne ni sare ɲɔgɔn bi no i bɛ se ka baara la wallahi ni bɛɛ n'i ka baara i bɛ se ka baara la wallahi wallahi basi tɛ i ko dili la solution la solution awɔ solution ne bɛ mɔgɔw ka problème ye résolu yan awɔ fini ko problème bɛ mɔgɔ la ani mun ani dunya dukɔnɔ ko yɛrɛ caman bɛ ne dili de bolo awɔ ani karamɔgɔ ko karamɔgɔ ko yɛrɛ bɛɛ bɛ sara ne yɛrɛ la yɔrɔ ne yan dun na ne dili la solution ye ça va walayi ne bɛ se ka taa karamɔgɔ fɛ yen e bɛ fɛ da mɔgɔ la bon a bɔ fɔ n'i ye kunkurunin da i la ayi o to yen pewu e kunkurunin ba komi ye solution ye an ka kɛ kumabaniya ale tɛ kunkurunin kɛ mɔgɔ yɛrɛ mais n bɛ fini n bɛ jɔ ni ka fini ye kalo 2 wa bazin de lo moins kɛra irishi ne dili la solution ne bɛ se k'o kɛ o y'a diyara nka fɔli tɛ kɛ k'a fɔ ko i bɛ fɛn dɔ de d'a kunkɔrɔ jagoya la sinon ni fɛn tɛ mɔgɔ min yɔrɔ fɔli tɛ k'o kɛ kɛ pewu sa nka sigida mɔgɔ bɛ ka fini bɛ kala ne de fɛ yan awɔ problème t'a la awɔ nka n'an ka kunkurunin f'i ye i dɔn ka sinɛ o ka di yan awɔ mais i kan ka taariso tɔgɔ fɔ dɛ dili la solution dili la solution taarimuso dili la solution n bɛ n'o yira musomanin baarakɛbaliw la a ye jɔ fɔlɔ i jɔ fɔlɔ kana kuma i jɔ fɔlɔ n kelen bɛ ka kuma daminɛ problème t'a la voilà musomanin baarakɛbaliw ne ni Papis ye ɲɔgɔn ye bi awɔ n bɛ réseau sanfɛ awɔ Papis tɛ awɔ dili la solution a banna taarimuso dili la solution an tɛ kunkurunin da i la sa kunkurunin da sa ni tɛgɛ den bɛɛ ye ko sara bɛ dili la mandiya bɛ dili la dili b'a ka baara ɲɛdɔn karamɔgɔ ka du la solution ne dili kelen pe dili o de de taarimuso dili mɔgɔ kelen baara caman dan tɔ jali tɛ dɔnkili la fɛnɛ la 12 métiers 13 valeurs non a tɛ tɛmɛ o kan c'est le terme juste non dili a dan don a dan don an ɲɔgɔn bolo ne ni Papi de bɛ yan bi dɛ awɔ star kɔni bisimila jatile mɔgɔ ba ye koyi ala y'a kala ne fa kala dɛ a kala awa kala i ka ne ka girin kana ka kala i tɔgɔ la kɛ a banna ka ban sa wa dile o tɔ ba koyi nin bɛ kɛ musomanin baarakɛlaw de ye sa jɛyi mɔgɔ baw fana bɛ ɲɔgɔn dɔn ja ne tɛ mɔgɔ piya ni yɛrɛ wa olu si tɛ ka ne minɛ mɔgɔ ba ye an b'i dɔn mɔgɔ ba ka sɔrɔ ne ni sari bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo jatile mɔgɔ ba ni bɛ nin bɛɛ dɔn ne fa dɔgɔ la sa anw dɔɔnin t'a kɛ n bɛna tila ka dɔgɔ la est ce que fa tɛ la ne bɛ kala ten na n ko ne na anw dɔɔnin t'a kɛ mɔgɔ ba ye e bɛ se ka mun d'a ma ayi foyi tɛ k'a la ɔ k'i dɔɔnin k'a la n tɔgɔ la nka anw dɔɔnin t'a kɛ mɔgɔ ba ye dɛ a yɛrɛ filɛ nin ka min kɛ nin muso cɛsirilen ka baara ye dɛ kɔnɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw bɛ ka taa ko kuntanw kɛ dɔw bɛ yen olu tɛ sɔn baara ma taa ka sunɔgɔ dɔrɔn ka telefɔni digi nka ale sɔnna ka taariya kɛ wa a bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ a la e nin kan ka muso sɔn hakili la dɛ yarɔ e yɛrɛ tɛna sɔn ka dɔɔnin kɛ nin a dɔw la dɛ hali ma dɔɔnin kɛ ne tɛ n ka gitari f'i ye dɛ dɔɔnin kɛ a la dili la solution ka karamɔgɔ ka du ko ɲɛnabɔ dili o ye tiɲɛ dɛ ne ka baara ɲɛdɔn Chua Papi t'a ka gitari fɔ mɔgɔ langolo d'abord a bɛ siran ne ma ne bɛ taa ayi jɔ fɔlɔ n ye mun f'i ye n bɛn'o la ka mi mesure ta i bɛna mesure ta mi mesure ta min jɔna ka fini kalo 2 a tɛ fini wɛrɛ don ne ka yiri si kɔ ne tɛ mɔgɔ tɛ nin non ne bɛna mesure bɛɛ ta fa b'a kɛ koyi ne ye non min fa b'a kɛ kɛ sisan ala de b'i sara ala de b'i sara mais o bɛɛ b'a la fugulaw mesure b'a la n ka baara kɔnɔ k'a to i ma yɛrɛ a banna a b'i bolo komi kayi ni digi tɛ n b'a sɛbɛn awɔ a sɛbɛn i bɛ n ka baara n'i y'i pari i bɛ gitari minɛ yɔrɔ awɔ n ko mesure ta dɔɔnin awɔ ne fa o bɛɛ b'a la koyi o bɛɛ b'a la awɔ o bɛɛ b'a la awɔ an t'a dɔn ne yɛrɛ la e fɔrɔlen don cogo min na a ye jɔn ka kelen e bɛ sɔn ka ne mesure dɔn ka sɔrɔ nin tɛ o i jɔn ka kelen ta i y'i sen kala ta komi i sen ka jan dɔɔnin ja ne kɛra fɛn ko ayi non mais kɛrɛpu wɛrɛ b'i bolo mun tɛ ne wɛrɛ min de don a bon n bɛ nin a bɛ pɔntile kelen dɔrɔn de bɛ n bolo dɛ manturu in dun nin kelen de bɛ mais ne b'a dɔn n'an ko kelen ta a bɛna dɔ san o ta siɲɛ a bɛna kɛrɛpu awɔ i ka manturu bɛ sinon n'i m'a mesure ta i ka manturu de don i ka fini awɔ a b'o bɛɛ ta a bɛ se koyi gansama de na deli la solution awɔ a banna sa ne bɛ se ka taa karamɔgɔ awɔ i bɛ se ka taa a banna nin diyara n ye dɛ a banna jiri la solution donc an b'a kɛ t'o la awɔ walayi finiw banna dɔrɔn awɔ a tu mɔgɔ ne bɛ na yan i ka numéro don i ka numéro don awɔ ne ni Papi se ɲɔgɔn ye dili filɛ nin sa Papi sita
Où est starter? Eh, ayi kana star se bala. A se vendra ko Papis o. Un star de Maurice. Oui, en fait. Bon, ma chérie. Ah, que te mets la caramo fait. Ne wo dilio. Ba so mo ko Papis e mo. Papis il est fleur wani ne teriga daga wuli. Ni teri e ben dawa ko le. Ni ba ko fitini ne Papis ko kulenga ke yante. Awo e ala kuma be mbay. Boli bana Papis be boli bana di. Ba so la me. Boli bana ka de do awo. Alma te mo de ni ambo fiere. Ne ko ni bara yi. Bila ko tere. Wala alma do re fieni ya wuli ga bara ko ga chain to. Ki dali me ko che mo ko ni ala. Ah bana an midam so bara ga lawdi law. Ni tambala me ta fa ta la tuguni. Comme chef. Ida samina ndanga stati kan jona sa. Tanteum. Je suis avec Papis. Guitare. Tiens Dili. Dem na so wono folo. Jemo yayi. Na so wono. Ah onyame. No jaye sare ko. Ni utra na be wole ya me. Ni jara ne ko papi. Allah. Nani ka do sama wala. Nemo jone me mo ga dala dugu jebali na re. Ni tigi dala ko mo go dale no. Mune kera. Kuba. Torbasti. Baswiti. Ayi re mo la ra de. Ala aketo ko inju fuitala. O ma mo. Walle inju fuitala. Forane na ko karamo ni so ko na. Walle dere de ko nala. Ni beta ni mi dia. Karamo ile ta tu ko. Kono karamo ta ka ni ni. Iti mo mi ni. Ma la na ni. Ma bi ta kan ceta kuya. Bere kan o tete. Meni ba ru ba. Mo mo sun man. Inju fuitala. No ni bana sa ni bana. Korba suite. Basu fuiti alhamdulillah. Basu fuiti. Wallahi basu fuiti alhamdulillah. Ore. Basu bila. Ambian alhamdulillah. Bismillah. Sa karamo ore do abi. Karamo be salon. Basu fuita le se ga karamo. Wala ani dara yere. Allah. Awo do abi salon. Allah. Oh. Aha, bismillah. Segi bang fe. Ayo di basite. Ika kene. Amba sigara be sigi. Ayo magere. Basitala. Amba. Flelu kudo ke. Nek ramo ko wanzen fleni artisi caman kungonya na bo. Ibe mali artisi ba caman do pepe doni kan dugu la. Nere kama toko de fa mandini sino. Ma caman bino uka toko nuka daula. Asoba ba ni wi. Awo nga isembe iseoro la. Dendron kiga la nyini fodoro ne ba sabati. Refleorom na ni daula yiri de madro ga ko bani. Aka haram. Awo. Jarani. Awo. Nga ni na kuntu yi. Awo ni na funtu ni dore yi. Yoro wale mando. Akadi de. Ukadi. Ya me abi. Daula kote. Nte ya fengre la mana ali ne re kapula. Terga do bino. Nta tikeri. Ale di chika na konga ni fe ko na bunga masei yi fenchama kai ere koso. Abi yorom na yi na so. Ni to jamana ere koso. Ro. Kare kon bakari. Wechi. Jayere ado. Bakari. Ale du. Subhanallah. Bakari ka Espanya wa. Abi. Allah akbar. Ngo bakari tawati Espanya. Macam bare go bakari kita kasi sagalu. C'est ça. Nga frone nga nasu dama nga ka kwala kile wolonvla na era so Espanya. Yayi. Mo wa foto ko mo manka. Odona. Era to ko. Ni to ko Papis. Papis. Ba. Ya tirike. Ako nga ka volti ko so. Ajarani. Barka daire. Yayi I need déplacer ko ne kan ife kan ifo. Spécialement. Akla na foli fene ki akote ko nena ko ngana foli ki re foli ko lawa akote ne ako ma ko kali ko so bere foli ko no ngani ulu ko
comme ça. Wallahi, non, ni buya jarani papi dawa. Basite. Wallahi, manjana ma balu. Itirgen. Manjana ma balu. Manjana bakar kan. Allo. Ati kala ke Fiona ma wartine ma. Awo. No, jarani. Amba. Iko mi mana ko ngakoroni ye. Ndoni fi. Abijanye mene. Papi. Ako ni venga ye. Uko tengwe. Wallahi. Basite. Oh. Benny Dauphin. Oh. Ma ere come salve che ta capa di rufo. Tayado. Ni salve che ta ka sempre ala noli we. Alale. Famale dali masa. Ani mi dama go. Yaire. Sedu jeli mandi. Sedu jeli mandi. Karamo. Aje kan kan go. Ay karamo udah ya kumado lama fibri gue. Iba ko kiya kala ni ke. Papi biga para. Karamo ni be ala na ore barka. Wallahi. C'est ça. Abi fote kuma fem beta domba bulu. Wallahi tienu. Ni dianza ni foni ne koni ake se parler sunan daro me mungenna. Nga karamo ko do mi ngene re de balba ni la. Is na ka dongini ni ta korote. Esige nde grupo do la karamo. Anga dem sena wa tangbe dom di dabu. Ya ye ni do. Re ko papi asina kana gili jigi papi tu. Poi. Vraiment. No bagari manga no dia. Ya na fe ngari ka. Wallahi jete turu ni yele wa. Udu wallahi. Karamo kama kana ndi. Temeni ka pare, temenai. Benny Dauphin dewa. No, ni man bola trevi jigi sina fu. Ega mizini fle amanga ni manga da fantana ni fanta batri fiu. Ni mai fantana. Karamo kalo fosa. Ega ni miziki ni mai fantana fiu. Karamo kalo. Ala je ni million mene kusita ndebo de million di ema. Karamo. Ni so jole bane mene bole net ma di bitane. Ni so da fuka ba kulu la billahi. Wallahi ya. Kana toka ni mda fantana amai. Karamo ko mi femi fie. Kani yere boy tugula ni kola. No. Bakari waru nema. Bakari fem kene. Ni be ni beke. Nene kana do ni ngana. Ai posi fare nenda na no. Ki kana do nema. Abana. Karamo akadi ngado ni ba. Ai nali ate ba. Ai wallahi. No nyapa ni pamuna. Karamo ko ni ngaka. Ere ni ke bakari. Wallahi. Amela de deli. Ala kana utige nyona, ala ka utu no ya vraiment. Ini kain. Wali mandon kain. Wichen. Wali mandon kain. Teni misan na de. Kelen kan dan ne teni misa. Abeke tuli. Aka haramu mena kokiye dugula ngunta fu yanga me kokiye dugula. Flan na ya ne ala ya chi. Kabe kojugu kela no. Amaba. Abeta gongo. Bana. Abe fote ko. Karamago ya gilwe ko. Wallahi mena fendi ima mao manabla li jugala. Ara asara kai. Wa tali. Karamago. Aka haramal ni barka bela. Bana. Kina na kudola. Iko reso. Yo akira jafla karamago. Barka lai. Papi bashite. Yise kata srabi bolo. Na wallahi me fende ima ni chao cha juya. Dia ngone ya, area asraka. Atete meni. Atete meni ya. Karamo ni re bu ni wasara bu yai. Ni wasara bu yai. Israel ni follow karamo. Wallahi ajara. Ni jara ya. Kala to kan danela. Ai ke pe karamo. Ni re na to kana me repetition. Basite. Ya ai kan ari donda. Karamo chala. Ala no le we. Ayem na na. Awa ka tangi na dala.
Quand nous serons unis, ça va faire mal comme les étanches. Flofle. Et Flo ma mirwe. Jebi yan sigare. Emi miru dum na itara ne kono mato. Debi ne kono ma ko kuma fe Flo e bolla gata. Titi fu folo ko kono ma ko jone daga jone a fe ko ne be yano. Flo ne ni fande. Ne teru blague dino. Que balmo pe blague ni Flo je e be yano. Qui a envoyé celle-là vers moi encore? E Flo ma miri. E taro ke ne blague Peter ne kono gata. Kaneto deuna kataka ne keleto. Alors, bravo, punya caranya. Wallahi. Papi, papi, il n'a attaqué la papi. Papi sera. Dépend wakati mbora la MP. No, ici la bara la wallahi. Du courage hein, wallahi. Kama demain au befu. C'est. Awo wallahi, c'est mani bereka nika fini mine ame. Yala sona kana fuma ya tukunne. Papi sera. La kitro na bara la. Awo wallahi. Mama gati amo. Mama gati. Amina papi sera teni ma. Ami. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nse papi se. No, il ga bara nyero. Dili. Ai mul balada blade. Wal chado de. Kura te ko ko be tiyan woni wal o chanya lila. Kani sumu. Ni te reso kan tene no era ni be reso re kan. Papi sido. Papi do. Muna do reso re kan. Dile eni ala ni kirache ni bite nya de la. Wallahi ni no papi be kuma. Basi te. Ala no papi bora e bora. Ite mi do me no tene ga trai. Ijosa inyebe na ni muso. Kosa na mo ko mi karate champion ta fin France. Am sure. Ima fo inyeta na che parle ngonyuma ni limiti bala la. Kura te ko ko che ko le. Ai bala na sa. Wata kana sikoro gara ga gara ne ka dugone itega che toro ebe walche toro papi. Amuso yo commando ne ka sila tala ya. Basi te. Ebe ko kele. Ne se kele la. De ba don sa ebe fedro. Kele ga bolo bene ne be kuma fini ben dable no le da no le na. Iti shiri ne ba muso. Ye wata kana si. Ne kana ga fulla me fulla muso ko bila. Muso yo na jengale ni klabe ne bolo ko ciao de so na mo don we fampo o se la to kom na ne ga patroni fulla anyo we yanwi patroni fulla matna kalo fulla ka ojigina o kono mata dipo mafu demol kana yu jondo ka usade ya fonta fere ma usade ne ma ya fonta fere ya fama nyaji ya fama ma de fie po sa ko ni mutugana mi noro walchela sama ne noro la mu noro walchela wanyu ita kuni ala ben faga kurana kana ko alini fulutu ako islame muso kana ni bala walchela alini bala walchela kwani ame do de ke ne ko ngomi to ko di misir le tega so ni ngoni ni walchela ti do ngi to ko di kala mo adabla kan je ko ingela la de adabla ne da fo to ko be le tin to ala yi ebe da kuma mbefo ebe da befo passer de la ame présent de là ame présent la femme monte o temana ibe nga fi gâché bi kla ka fo ko me présent la sa ne bi ke choko di sa e ka fi gâché ni kera fare sa ko Flo e tara kan to étape na eto do e di din che ana muso ya do play o e temene ne ka sira fo to la ni nana ni ne Flo mune bila ba ke fo mare Flo ibe da mune ke bibina mais ça on est sur bouge pas et t'inquiète. Ka tugune ko ete mo ko ndebe fera tugo tigi ko ne te do e ne ga nyana ma la no ko i ba ke be fi kura ke donc be ne ga fi gâché ba ke be fi kura ke o te ke amma ke nyo fer donc amo ke nyo fer ya ça o kre o jara e do fe mo jara o kera e bo bonheur la na ma nyaka mi e ku nane ni parce que jara ni kolo ibe wari ni na ibe fera fa no kolo kana asune la c'est pas ça jara ne domna e poto janga dala e ma miri de e terge maru bla domna hane dele e ma miro la saye chiko da mamnga anga dala e ma miro la birebe na foko passer les passer c'est passé donc ami ni passer que les ami vegi nyonga fait ça woni eteta passer ne ga problème ko ibi joy de ka bela ko de wa ibi de rekonini e de sabe de jemane la nyine Clomena deli iga sila de ga samare ya me wala ngulo wata karo dire wata wata yere dabali kadi nyo yere wata ni manto imbe kuma do kulele masini kale go no ga ko ran bugule de o fare ane e ga ko ran bugule aka haram wa ibe ganga nyeke ne fa ibe ganga nyeke fade ne dunete bo bile ale fa ge titate wata koro imene angwe abana tane bete to wadi misirla wallahi
i t'a dɔn ko den b'i bolo yɛrɛ donc i bɛ ne ka ville la nɔgɔ k'i bɛ taa donc kalan wagati surunyana pour ne pas dire an bɛ kalan wagati la n t'a dɔn den mun b'i bolo o ka scolarité payeli wari t'i bolo dɔ de ye ne ka yɔrɔ fɛ yen ka na i bɛna fɛn dɔw ta k'a tun ne a payeli wari tɛ ne bolo ne de y'a degun jugu kɛ kalo 9 ne de y'a vécu jigili kɛra cogo min na ne de y'a vécu a nana se kalandonyɔrɔ ma ne donc ne ka besoin tɛ siri la dɛ nka nin kelen nin an bɛ nin kɛ ɲɔgɔn fɛ i tɛ ne ka vie gâcher k'i bɛ ne to yen ka taa ten e mana cɛ o cɛ e b'i bala la a ma kɛ kunnajɛ ye ne kun yan wa e ni ala cɛ ni ne kun tɛ e kun tɛ k'i b'a nɛgɛ ka don i ka so kɔnɔ wa Batarama bilalen wata kɔrɔ kana taa cogo ɲini yɛrɛ la fiyewu i sigi ni n yɛrɛ ye ko ba jɔlen bolo jɔn yɛrɛ i bɛ di mɔgɔ kana fɛn dili garalen kɔrɔ o tɛ kɛ o an bɛ nin kɛ ɲɔgɔn fɛ bouge pas sinon o ye passé de poto waati min ne bɛ taa poto jɔ pour que n yɛrɛ kun kana ko c'est parce que tu n'étais pas aussi sérieuse que ça c'est parce que ne tɛ fɛ n yɛrɛ ka ko o de la ne bɛ taa jɔ da la de 19h jusqu'à 23h ne kun bɛ ka siga de wale e b'o kɛ ne de la fitiri waleya tɛ sa ne kun bɛ ka siga de ne kun bɛ ka siga de ni cɛ ni ka fɛn tɛ taa sa gɛrɛ an ka carré kɔnɔ gɛrɛ ni mun kun bɛ kɛrɛfɛ olu kun b'i nɔfɛ o den i bɛna den ko nkalon na mɔgɔ la déjà n'a ko bɛ sɛgɛsɛgɛ n'a bɛ ne b'a dɔn k'e ye ne baara de ne baara kun tɛ ne kun bɛ sɔn e la yɛrɛ ne kun bɛ sɔn e la ni baara tɛ a i ye ne baara de sinon ne kun tɛ sɔn e la mais filɛ i tɛ taa sa i tɛ taa i senɔ ne senɔ i tɛ taa wagati ne kun tɛ karamɔgɔ foyi dɔn k'o bɛ se muso baara la a tɛ ne ɲɔgɔnna muso ɲuman e bɛ ne nɛgɛ n bɛ kelen dɔrɔn de f'i ye i kana tugu ne kɔ n bɛ ka tagama n bɛ ka taa n sira fɛ kana tugu kɔ parce que i tɛ ne dɔn carré mairie ne daga wuli terikɛ de don carré commissaire ne daga wuli terikɛ de don n'i ye tugura ne kɔ n bɛ mun f'i ye a b'a ka mɔgɔw bila kana tugu n kɔ dɛ ne tɛ tugu kɔ nka ne b'i ka so yɔrɔ ɲini k'a yɔrɔ fulo a ma ban dɛ i ne muso de bɛ ɲɔgɔn na nin ye i ne t'i ma tɔgɔ i ma deli k'a ka kanu nɛnɛ i b'a nɛnɛ bi bouge pas i senɔ